Juma November kalo tile 21 sanba 2025 DMS-TV Channel muso aw ni cɛw ni yantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka dasi an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilila jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali douane ma olu cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni forodiyalen yuruguyurugu ye ka dankari o ko in na an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la arabadon Novembre kalo tile 19 sanba 2025 su ne ka dugu jɛ alamisa la Novembre kalo tile 20 sanba 2025 min ye douane maaw ka brigade fluviale yɛrɛ kɔni ni o ye douane maaw ka bolofara dɔ minnu yɛrɛ kɔni b'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ ji sanfɛla yɛrɛ kɔni a la k'a fɔ ko maaw yɛrɛ kɔni opération ba dɔ kɛ fleuve Niger yɛrɛ kɔni ka 16 min yɛrɛ kɔni o sera ka u bolo da kurun fila yɛrɛ kɔni ka kurun fila min yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na sogo suguya caman tɔni 9 yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni maa dɔ kun bɛ fɛ ka i dogo ka don ni an ka jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma dédouaner yɛrɛ kɔni wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali office central stupéfiant ni o OCS ma o ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw don ni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCS ma olu kɔni cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn ka olu gɛn ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la tarata don Novembre kalo tile 18 sanba 2025 OCS minnu yɛrɛ kɔni bɛ Douanza région kɔnɔna na olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔli na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebaaya u bolo ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara fɔ n ta ka minimaw yɛrɛ kɔni k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka wuli ka bɔ nin yɔrɔ kofɔli na ka d'a kan o damada sanubɔla nin yɛrɛ kɔni kun b'u ka baara kɛ tilenbaliya kɔnɔna na ko min ye n ta ka mini yɛrɛ kɔni ale bɛna di an ka Mali société yɛrɛ kɔni ma minnu ka baara ye sanu ɲini yɛrɛ kɔni an ka dugukolo jukɔrɔlaw yɛrɛ kɔni o ko hukumu de la a yɛrɛla k'a fɔ ko sibiri don Novembre kalo tile 15 sanba 2025 k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka n ta ka mini fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ maa nana mɛn wagati min na i n'a fɔ ko bi araba tɛmɛnen Novembre kalo tile 19 sanba 2025 o kun ye conseil des ministres ye an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ min an ka Mali kɛnɛko ministre ni o ye colonel Assane Badalo Touré ale bɛ an ka jamana ministres bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kunnafoniya an ka jamana situation épidémiologique yɛrɛ kɔnɔna mɛn wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Nigeria jamana kɔnɔna na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min banbaci wale ma olu kɔni taara Kebbi État yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Nigeria jamana kɔnɔna na ni ka taa Kebbi musomani fitini caman yɛrɛ kɔnɔna ni ka taa n'u ye yɔrɔ la an tɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ko arabadon Novembre kalo tile 19 sanba 2025 Nigeria jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Tinubu yɛrɛ kɔni ale bɛ ordre yɛrɛ kɔni di a ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ni musomani denmisɛnnin yɛrɛ kɔni ka olu ye jɔna ka u minɛ ka bɔ banbaci wale ma min yɛrɛ kɔni bolo min ye Nigeria jamana ɲɛmaa a b'i profiter o ko yɛrɛ kɔni fɛ ne ka hommage ba kɛ ka ɲɛsin a ka général dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min fagara kɔsannin na banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni fɛ attaque dɔ senfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra Borno État kɔnɔna na Faransi jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye François Hollande a yɛrɛla k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen Novembre kalo tile 17 sanba 2025 ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka kuma Mali ka jamana ka lakanako lahalaya kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi François Hollande ale de ye Faransi ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ale ka kumaw kɔnɔna na a bɛ kuma caman fɔ ni ka ɲɛsin Mali ma wa a bɛ accusation jugumanbaw kɛ ni ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛna da se François Hollande yɛrɛ kɔni ka kuma fɔtɔw ma ni ka olu da aw tulo kan ni kunnafoniba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na ko fraude ale ni contrebande yɛrɛ kɔni kɛlɛli kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o baara in yɛrɛ kɔni bɛ ka nɔba bɔ kosɛbɛ wa min yɛrɛ kɔni douane ma o bɛ ka sebaayaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ni fɛn in kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko arabadon Novembre kalo tile 19 su ni ka dugu jɛ alamisa la Novembre kalo tile 20 sanba 2025 ko an ka Mali douane ma yɛrɛ kɔni ka brigade fluviale ni o y'u ka bolofara dɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ opération kɛ ji sanfɛla ni ji kɛrɛfɛlaw yɛrɛ kɔnɔna ko o maa ninnu yɛrɛ kɔni
opération ba dɔ kɛ nin don kofɔlen sufɛla la opération min yɛrɛ kɔni senfɛ douane maaw ka brigade fluviale maaw sera ka kurun 2 yɛrɛ kɔni lajɔ kurun 2 minnu kun bɛ fleuve Niger yɛrɛ de kɔni kan ni nin yɔrɔ kofɔlen ni Ɲɔbugu localité yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ hayala k'a fɔ ko douane maaw yɛrɛ kɔni kelen ne ka nin kurun 2 in yɛrɛ kɔni lajɔ k'u ye saisie ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ kurun in kɔnɔna na saisie minnu yɛrɛ kɔni kɛra o de ye sogo suguya caman yɛrɛ kɔni tɔni 9 yɛrɛ de ye ko min yɛrɛ kɔni douane maaw ka brigade fluviale k'u sera ka u boloda ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni kan ni kurun 2 ninnu kɔnɔna na kunnafoniyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni sogo kofɔlen min yɛrɛ kɔni kun bɛ kurun kɔnɔna na n'a kun bɛ ka don an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dogo yɛrɛ kɔnɔna ko sogo in yɛrɛ kɔni ma bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a bɔra jamana wɛrɛ de kɔnɔna na ko a man yɛrɛ kɔni kun kɛnbɛ ni ka sogo in yɛrɛ kɔni dogodogo ko ɲuman na k'u kun bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ de ni ka don ni sogo in yɛrɛ kɔni ye ji sira yɛrɛ kɔni fɛ walasa sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ sogo yɛrɛ kɔni donni ko la an ka Mali jamana kɔnɔna ni o ye ka taa ni a ye abattoir yɛrɛ kɔnɔna k'a lajɛ n'a sɔrɔ basi foyi tɛ sogo ninnu na ale ni dédouanement wari yɛrɛ kɔni ko maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka don ni nin fɛn kofɔlen ye an ka jamana kɔnɔna na k'u kun tɛ fɛ ka o ko ninnu yɛrɛ de kɔni kɛ o de la u ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka tɛmɛ ni nin fɛn kofɔlen ye ji sanfɛla yɛrɛ kɔnɔna sufɛla fɛnɛ fɛ ko nka maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka nin fraude in kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na u t'an ka Mali douane maaw dɔn kosɛbɛ de ka d'a kan n'i bɛ Mali douane maaw yɛrɛ kɔni dɔn i kan ka dɔn k'a fɔ k'u cɛsirilen don wa k'u ka jateminɛ yɛrɛ kɔni ka ca sanga ani wagati ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni fraude ale ni contrebande ka o kɛlɛ cogo suguya bɛɛ la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni opération ba in yɛrɛ kɔni sera ka kɛ opération ɲuman ye k'o yɛrɛ kɔni dabɔra renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni na ko wa opération yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko douane maaw cɛsirilen don ko wa u pɛrɛnnen don ka opération yɛrɛ kɔni kɛ sanga ani wagati ko wa min yɛrɛ kɔni douane maaw ka brigade mobile d'intervention maaw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamako kɔnɔna na ko a yɛrɛlen don k'a fɔ ko sanga ani wagati olu kɔni pɛrɛnnen don ni ka intervention yɛrɛ kɔni kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni saisie ba in yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni renseignement ye ko olu jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ douane maaw ka opération na sanga ani wagati wa wale b'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye douane cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu pɛrɛnnen don wa a fanga bɛ u la ka se ka intervention yɛrɛ kɔni kɛ hali n'a sɔrɔ u b'a kɛ lahalaya gɛlɛnw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko min ye douane maaw pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don ni k'u ka intervention kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni intervention ba min yɛrɛ kɔni kɛra douane maaw ka brigade fluviale maaw yɛrɛ kɔni fɛ o intervention ba in yɛrɛ kɔni b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni sabatili ko la ko min ye douane maaw ye ko olu jɔdaba bɛ o ko la ko wa jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni lakanani ye cogo min jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni bɛ se ka yiriwa ko douane maaw yɛrɛ kɔni ko jɔdaba bɛ u bolo o ko fila nin yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni fraude ale ni trafic illicite yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko douane maaw yɛrɛ kɔni kelen ne ka sɛbɛya sɔrɔ ni opération yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ kɔni ye dimi juguba yɛrɛ de kɔni ye ni ka don ni ko kɛta maa nin yɛrɛ kɔni na ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi douane maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don ko maa nin yɛrɛ kɔni mana na fɛɛrɛ o fɛɛrɛ latigɛ walasa ka don n'u ka fɛnw ye an ka Mali jamana kɔnɔ k'olu douane maaw yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka o man ka fɛɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen lakari wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka Mali jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako sabati min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye an ka jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni o bɛ lakana wa yiriwa bɛ don a la fɛnɛ ko tarata don novembre kalo tile 18 san 2025 an ka Mali office central des stupéfiants ni o ye OCC ni ne cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na min ye OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Douentza région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni OCC maaw bolo dali yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn suguya caman yɛrɛ kɔni ka Douentza région kɔnɔna na ko Douentza ville yɛrɛ kɔni quartier fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération in kɛra nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko wa opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni OCC ka cɛdenw olu sera ka u bolo da Diazepam ale ni Trama King ni ninnu fila bɛɛ ɲɛnaminimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni ko OCC ka cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da ni fɛn yɛrɛ kɔni plaquette 40 ani kɔ boyanko yɛrɛ de kɔni kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko kabini bolo dara nin fɛnba nin yɛrɛ kɔni kan min ye OCC maaw yɛrɛ kɔni olu ye sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni wuli nin fɛn nin yɛrɛ kɔni bɔyɔrɔ kan ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni ka baara ye nin fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni feereli ni bolo dara ale yɛrɛ kɔni ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko maa min yɛrɛ kɔni don ani an ka Mali kirisigilamaw yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka d'a kan ko hali a ma mɛn ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun datugu bɛ kaso la a kun kɔnɔnalen yɛrɛ kɔni
kun nka kun bɛ liberté conditionnelle yɛrɛ de kɔnɔna kangari kun dara ye k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ a kana na ye nin ko kuntan ninnu kɔnɔna na tuguni ko nka min yɛrɛ kɔni ye nin opération kofɔlen ye ko bolodara ale yɛrɛ de kɔni kan ko maa in yɛrɛ kɔni siɲɛ fɔlɔ tɛ nin baara in kɛli ko nin y'a san caman yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen ale bɛ nin fɛn kuntan feere nin yɛrɛ kɔnɔna ni localité kofɔlen in kɔnɔna na ko OCS ka cɛden minnu yɛrɛ kɔni bɛ Douentza olu ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲuman fo ka taa se u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ de kɔni sera ka kɛ sababu ye n'u sera ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka réseau in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ci wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ne nin ma kofɔlen ale tun bɛ nin baara kuntan kɛ min yɛrɛ kɔnɔna ni région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna danbe kari o la ni min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Douentza sifinnakaw yɛrɛ kɔni olu ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni bɛ sabati nin ɲɛnaminimafɛn nin yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ma ko opération in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra capitaine Sulemani Tasolo Traoré yɛrɛ de kɔni ka ɲɛmɔgɔya la ni ale ye Douentza OCS yɛrɛ kɔni antenne ɲɛmaa ye ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi capitaine Sulemani Tasolo Traoré halisa ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ nin ma kofɔlen in na a ka nin baara jugu nin kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o complice ninnu kan ale ni nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka nin ɲɛnaminimafɛn bɛ bɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔnɔna ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o yɔrɔ ninnu dɔn walasa ka se ka dankari nin baara jugu kɛ nin na an ka Mali jamana kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni Douentza yɛrɛ kɔni sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni bɛ sabati ni fɛn kuntan nin tɔɔrɔ ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin yɔrɔ in na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka OCS maaw yɛrɛ kɔni ma ka da kan k'u ka cɛsiri u ka jateminɛlen n'u ka baara kɛ ko ɲuman fo ka taa se u ka fasoden ɲumanya yɛrɛ kɔni ma ko ale de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni nin maa ninnu tile fara su yɛrɛ kɔni kan u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn olu kana na don an ka Mali jamana kɔnɔna na sabula min ye nin ɲɛnaminimafɛn nin yɛrɛ kɔni u tɛ foyi yɛrɛ kɔni se an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni ma kɔlɔlɔ dɔrɔn yɛrɛ de kɔni kɔ o yɛrɛ de kɔni na OCS cɛ dɔw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye nin fɛn ninnu kana na don an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka opération dugukoloko théâtre S yɛrɛ kɔni commanda ni o ye géant de brigade Mamadou Massaoule Samaki yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ale ye ultimatum yɛrɛ kɔni di n ta ka minimaw yɛrɛ kɔni ma ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Gao région de kɔnɔna na k'a yira nin ma na k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka taga ka bɔ nin damada kofɔlen yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ka d'a kan ko jamana ka sariya yɛrɛ kɔnɔna na boli damada in yɛrɛ kɔni kan wa damada in yɛrɛ kɔnɔna na minɛni ka di an ka jamana société yɛrɛ kɔni ma min ka baara bɛnnen don an ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni ɲinini na an ka jamana dugukolo yɛrɛ kɔni jukɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko opération dugukoloko commandant yɛrɛ kɔni ka ni ultimatum yɛrɛ kɔni dilen kɔfɛ damada ma nin yɛrɛ kɔni ma n ta ka mini yɛrɛ kɔni na ko sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 15 san 2025 ko min an ka Mali fintigilakaw olu sera ka n ta ka mini fantan naani bɛɛ lajɛlen minɛ ni k'a bila u ka mara kɔnɔna na ko a kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni min an ka Mali fintigilakaw olu kun ye ordre yɛrɛ kɔni de n ta ka damada sanubɔlaw yɛrɛ kɔni ale ni jakulu maramafɛntigiw ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka taga ka bɔ nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ ko wa sibiri don an y'a ye k'a fɔ maa nin yɛrɛ kɔni taara min an ka Mali fintigilakaw sera ka ni damada kofɔlen in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ ni ka bila u ka mara kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ka bolofara dɔ ni o bolofara in yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyalen don colonel Kilita Ag Mohamed Lamine yɛrɛ de kɔni fɛ ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ taa opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ n ta ka min yɛrɛ kɔni ale de b'o opération bɛɛ lajɛlen coordonné a la k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw na ale n'a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni taara patrouille dɔ yɛrɛ kɔni kɛ n ta ka min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka taa sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman n'o y'a sɔrɔ maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ damada in na n'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara hali ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ jamana ka sariya o yɛrɛ de kɔni ka boli ni damada kofɔlen yɛrɛ kɔni kan colonel Kilita ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n ta ka mini yɛrɛ kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛ olu ka mara kɔnɔ ko wa k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛ ka an ka Mali société de recherche et d'exploitation minière maaw yɛrɛ de kɔni kɔnɔ ni o ye SOREM ni nin ye société an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don an ka jamana dugu jukɔrɔlaw yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw la k'a lajɛ n'a sɔrɔ dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka SOREM maaw yɛrɛ de kɔni kɔnɔ olu ka na ni mini kofɔlen in na ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye SOREM maaw yɛrɛ kɔni mini kofɔlen ye ale géreli baaraw bɛɛ lajɛlen dilen don olu de ma fɔlɔ SOREM maaw yɛrɛ kɔni nalen an ka nin damada kofɔlen yɛrɛ kɔni na o kɛ kun de ye walasa dugu jukɔrɔ nafolo fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ an ka jamana dugu jukɔrɔlaw yɛrɛ kɔni na o dugu jukɔrɔ nafolo in yɛrɛ kɔni nafa ka se jamana État ale ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko nin y'a siɲɛ sabanan yɛrɛ de kɔni an ka Mali fintigilakaw olu bɛ taa nin ɲɔgɔnna opération in yɛrɛ kɔni kɛ n ta ka damada la wa sanga ani wagati u bɛ taa nin opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ o kɛkun bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni walasa maa si yɛrɛ kɔni a kana na jigin kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ taa nin damada kofɔlen in na k'i bɛ taa sanubɔ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maaw bɛɛ lajɛlen gɛnna ni ka wuli ka bɔ yen nɔ ko yɔrɔ in kɔni nana di SOREM maaw yɛrɛ de kɔni ma walasa olu ka se ka gérer cogo min dugu jukɔrɔ nafolo fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ nin mini kofɔlen yɛrɛ kɔni na o tɔnɔ yɛrɛ kɔni ka se Mali jamana kɔnɔdenw ale ni Mali État yɛrɛ kɔni ma
Arabadon November kalo tile 19 san 2025 o kun ye Conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na. O Conseil des ministres de senfɛ min an ka Mali kɛnɛko ministre ni o ye Colonel Assane Badiallo Touré. Ale bɛ an ka jamana situation épidémiologique yɛrɛ kɔni da an ka jamana ministre bɛɛ lajɛlen tulo kan. Kɛnɛko ministre ni o ye Colonel Assane Badiallo Touré yɛrɛ kɔni ale ka rapport yɛrɛ kɔni kɔnɔna na na données minnu yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye dengue ko yɛrɛ kɔni ko a bɛ ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ. Ko ne dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni lajɛ kan dɔgɔkun yɛrɛ kɔni la i b'a dɔn k'a fɔ ko dengue cas minnu yɛrɛ kɔni kɛra ko danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko dengue cas min yɛrɛ kɔni yɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'o kun ka ca kosɛbɛ ko nka dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko dengue cas min yɛrɛ kɔni yɛrɛ ko o dɔgɔyara kosɛbɛ. K'ali n'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye dengue si laturunnen ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ɲɛtaga yɛrɛ kɔni bɛ ka to o la o n'a ta min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye. Ale bɛ kangarida gɛlɛnmanba kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma. Furancɛ fanga ɲɛmaa bɛ laɲini kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko mesure de sécurité fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ walasa i bɛ se k'i n'i ka denbayaw yɛrɛ kɔni tanga ni bana kofɔlen yɛrɛ kɔni lasɔrɔli yɛrɛ kɔni ma ko halisa jamana kɔnɔdenw ka continuer ni ka o mesure de sécurité ninnu labaara. Son excellence le général d'armée Assimi Goïta bɛ ni welewelemada min kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma o b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ ko dɔ bɔra dengue cas in yɛrɛ kɔni na ko mesure de sécurité olu labaarali halisa k'o bɛ kɛ sababu ye ni bana in yɛrɛ kɔni bɛ si laturunin ka bɔ jamana kɔnɔna na. Ko yɛrɛ de kɔni a laɲininen don Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'halisa an ka continuer an k'an cɛsiri bana in yɛrɛ kɔni si laturunin ka bɔ jamana kɔnɔna na. An kana n'a fɔ k'a fɔ ko dɔ yɛrɛ kɔni bɔra dengue cas la ko an bɛ an ka mesure de sécurité nin yɛrɛ kɔni labaarali dabila k'o man kan tɛ ka kɛ cogoya si la wagati min na yɛrɛ de kɔni dɔ bɛ bɔ a la o wagati yɛrɛ de kɔni an kan ka cɛsiri ko kura ye walasa ka se ka bana in yɛrɛ kɔni si laturunin ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigeria jamana kɔnɔna na. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko Nigeria jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kebbi État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye banbaci walima olu kɔni taara ni État kofɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka musomani sifinnaka caman yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Nigeria jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Tinubu ye ale bɛ bɔ arabadon Novembre kalo tile 19 san 2025 ni ka ordre yɛrɛ kɔni di a ka jamana fintigilakaw ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa banbaci walimaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka u ka jamana sifinnaka muso minnu yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa n'u ye ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o musomanin ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nigeria jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hommage ba kɛ ni ka ɲɛsin a ka général dɔ yɛrɛ kɔni ma min fagara banbaci walimaw fɛ kɔsan in na a bɛ tila ka hommage kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati laban ninnu yɛrɛ kɔni na banbaci walimaw ye attaque minnu kɛ ni Nigeria ka fintigilaka caman yɛrɛ kɔni tora la Bola Tinubu bɛ hommage kɛ ni ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma. Hakilina jigira général de brigade Musa Iba yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye banbaci walejɛkulu État islamique en Afrique de l'Ouest maaw yɛrɛ kɔni olu ye ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni nɛ attaque dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ ni ka taa n'a ye o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ o sɔrɔla ka ni général kofɔlen yɛrɛ kɔni faga o attaque yɛrɛ kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko Nigeria ka fintigilaka caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɔnɛna an nin na wa attaque yɛrɛ kɔni kɛra Borno État de kɔnɔna na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Nigeria jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Tinubu ale b'a yira k'a fɔ ko ni wale juguba minnu yɛrɛ kɔni kɛra Nigeria jamana kɔnɔna na wagati laban ninnu yɛrɛ kɔnɔna ko dusumakasi ko ba yɛrɛ de kɔni Nigeria jamana bolo ko wa ko dusumakasi ko min yɛrɛ kɔni don ko olu tɛ se ka supporter an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nigeria jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Tinubu ye ale ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko banbaci walimaw yɛrɛ kɔni nani a ka musoman denmisɛnnin ekɔlidenw yɛrɛ kɔni nani ka taa ni u ye ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni k'ale dusuma kasi kosɛbɛ wa a bɛ ordre yɛrɛ kɔni di a ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka wuli ni ka baara yɛrɛ kɔni kɛ teliya la walasa ka se ka ni musoman fitinin yɛrɛ kɔni hali ni ka u minɛ banbaci walima nin bolo ni ka na n'u ye k'u d'u somɔgɔw ma ka sɔrɔ baasi foyi yɛrɛ kɔni ma o sɔrɔ Nigeria jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko banbaci walima yɛrɛ kɔni ko dusu foyi tɛ u la ko wa u filɛ ka ni musoman fitinin minnu yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa n'u ye ka sɔrɔ musomanin ma foyi yɛrɛ kɔni k'u la k'u bɛna na ɲagami yɛrɛ de kɔni don ni musoman fitinin ninnu ka ɲɛnɛmaya la ko yɛrɛ de kɔni a ka kan olu Nigeria ma olu ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka jaabi gɛlɛn ma ale ni jaabi telimanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima ninnu ma yanni u kana na wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ musomanin ninnu na Bola Tinubu ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hommage ba kɛ ni ka ɲɛsin a ka fintigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni tora faso lafasali baaraw yɛrɛ kɔnɔna na Borno État kɔnɔna na a bɛ tila ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka o finitigi ninnu yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko finitigi ninnu yɛrɛ kɔni tora faso lakanani
ni baaraw yɛrɛ de kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni banbaci walima yɛrɛ kɔni ka binkani walew yɛrɛ kɔni cayali kosɛbɛ Nizeriya jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a ka kan ni wagati in na olu Nizeriya lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka jaabiw kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima ninnu ma. Wa a bɛ laɲini kɛ a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka to ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni jamana fintigilakaw ni ɲɔgɔn cɛla la ka d'a kan ko ni jamana kɔnɔdenw ni fintigilakaw yɛrɛ kɔni tora ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni di ɲɔgɔn ma k'o bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni ni kisi. O de kɔni na Nizeriya jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Tinubu ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Nizeriya ka fintigilakaw olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka dɔ fara ka opération kan walasa ni musomanin minnu yɛrɛ kɔni minɛna banbaci walima u fɛ ni ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o musomanin yɛrɛ kɔni ye k'u minɛ ka n'u d'u somɔgɔw ma k'a sɔrɔ baasi foyi yɛrɛ kɔni ma o sɔrɔ. Baara de kɔni na Nizeriya jamana ɲɛmaa ale bɛ wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw ma k'u ka to ka jɛɲɔgɔnya ale ni kunnafoni falen-falenw yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni jamana fintigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko banbaci walemaw yɛrɛ kɔni u ka binkani wale caya kosɛbɛ Nizeriya jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na ka sanga ni o ko ye a ka kan jamana kɔnɔdenw ni fintigilakaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka d'a kan o bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ se ka maa caman yɛrɛ kɔni ni kisi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Tɛnɛndon Novembre kalo tile 17 san 2025 Faransi jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye François Hollande yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kuma Mali jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako lahalaya kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi François Hollande yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a bɛ accusation kɛ ni ka ɲɛsin Russie ma ko basigibaliya min yɛrɛ kɔni filɛ ni Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Russie sen donna o baara in na wa a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Ukraine jamana kɔnɔna na ale lakanabaliya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko danfaraba yɛrɛ kɔni tɛ nin ko ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la. San 2012 ale ni san 2017 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na min ye François Hollande ale de tun bɛ Faransi jamana ɲɛmaaya la wa ale yɛrɛ kɔni bɛ bɔ tɛnɛndon Novembre kalo tile 17 san 2025 ni k'i da don Mali yɛrɛ kɔni ka lakanako lahalaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko François Hollande yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko coup d'état min yɛrɛ kɔni kɛra Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni kun man ka toléré cogoya si la ko maa si kun man ka tɛ ka i sigi k'o ko in lajɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali ka lakanako lahalaya ko kɛmɛ ni k'ale dusu kasi kosɛbɛ ka d'a kan ale de kɛra jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni min ye Faransi fintigilakaw bila ka na Mali jamana kɔnɔna na ko Faransi ka finitigi minnu bilala ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na k'olu Faransi ka finitigi minnu yɛrɛ kɔni fagara ko yɛrɛ kɔni ka ca ni maa 50 ye ko wa maa minnu yɛrɛ fɛnɛ joginna o ko yɛrɛ kɔni na ko dan tɛ o la ka d'a kan o fɛnɛ cayara kosɛbɛ k'ale o ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ ale o bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka Mali jamana kisi de k'ale o ko in yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa min yɛrɛ kɔni ye Mali ale kana na bi jadisiw yɛrɛ kɔni tɛgɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na ni ale ye Mali ka lakanako lahalaya bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o bɛ digi ale la kosɛbɛ a b'ale dusu ma kasi François Hollande yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko situation bɛ Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine jamana kɔnɔna na ko lien bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛ Russie ka service yɛrɛ kɔni accusé kosɛbɛ k'olu yɛrɛ de kɔni nana ni basigibaliya ye Mali jamana kɔnɔna na wa u nana n'o basigibaliya min ye ko o basigibaliya yɛrɛ kɔni ko kɔnɔna na u bɛ ka tila ka layidu ta Mali ye k'u bɛ lakana sabati Mali jamana kɔnɔna na ko nka k'an ɲɛ b'o lakanako min yɛrɛ kɔnɔna na ko Russie ma se ka o fɛnɛ sabati Mali jamana kɔnɔna na François Hollande yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kabini ko in yɛrɛ kɔni daminɛ na ni o ye ko coup d'état min yɛrɛ kɔni kɛra Mali jamana kɔnɔna na ko ko in yɛrɛ de kɔni kun man ka tɛ ka toléré cogoya si yɛrɛ kɔni na ko wa ko min yɛrɛ kɔni kɛra Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kabini o kɛra bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye Russie ye ka d'a kan ko min bɛ ka kɛ Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ni min bɛ ka kɛ Ukraine yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko lien dɔ bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛla la ko Russie ka service yɛrɛ de kɔni fɔlɔ nana Mali jamana yɛrɛ kɔni déstabiliser ko wa k'u ye layidu yɛrɛ kɔni ta Mali jamana ye k'u nana lakana yɛrɛ kɔni di Mali jamana ma ko nka ko o lakanako yɛrɛ kɔni k'u ma se k'o fɛnɛ sabati wa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko ni a nana kɛ yɛrɛ kɔni ko Mali yɛrɛ kɔni binna ko o kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ se farafinna jamanaw bɛɛ ma ko wa a tɛ dan o dɔrɔn yɛrɛ kɔni na k'a ko kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ taa se fo continent européen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko kɛlɛ kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni k'a kan ka analyser suguya caman yɛrɛ de kɔni na k'a bɛ kɔlɔlɔ minnu se a kɛrɛfɛ yɔrɔw yɛrɛ kɔni ma o kan ka analyser wa a bɛ kɔlɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni se européens yɛrɛ kɔni ka continent ma k'o fɛnɛ kan ka analyser yɛrɛ kɔni ni kɛlɛ nana jamana kɔnɔna na k'olu Faransi tɛ se k'a fɔ ko olu ni Mali ka jan ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ de kɔni na ko min bɛ ka kɛ Mali jamana kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o tɛ u ɲɛsira la ko c'est pas parce que olu ni Mali ka jan ɲɔgɔn na k'u b'a fɔ k'a t'u ɲɛsira la ko tɛ se ka kɛ cogoya si la yɛrɛ kɔni ko kɛlɛ min bɛ Mali jamana kɔnɔna na k'o bɛ olu Faransi yɛrɛ kɔni ɲɛsira la ko ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛra yɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna n'a bɛ analyse yɛrɛ kɔni kɛ a kan ka analyse kɛ fan bɛɛ yɛrɛ de kɔni a kɛrɛfɛ yɔrɔ a bɛ kɔlɔlɔ se olu ma wa min ye continent européen a bɛ kɔlɔlɔ se olu ma fo ka taa se Faransi jamana
jamana yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ kɔlɔlɔ se olu bɛɛ lajɛlen ma. Ko a kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi Russie maaw yɛrɛ kɔni k'u ka laɲini tɛ dɔrɔn ka Mali dɔrɔn déstabiliser k'u bɛ fɛ fɛnɛ ni ka Faransi yɛrɛ kɔni déstabiliser an bɛ wagati min na i n'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaaya kɔrɔ yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a ye nin kumaba nin yɛrɛ de kɔni fɔ nka y'a ye k'a fɔ an ka Mali jamana kɔnɔden caman fɛnɛ bɔra ni ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ma yɛrɛ kɔni maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi yɛrɛ kɔni Faransi k'ale man kan tɛ ka i da don Mali ka jamana kɔnɔ k'u yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan ko wagati min Mali yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛlɛ kɔnɔna na komi ye Faransi n'a jɛɲɔgɔn ye k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni banna ni ka kɛlɛkɛminɛn di Mali ma walasa a ka se ka banbaci walima nin yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko nka ko min yɛrɛ kɔni Russie n'u bɛ k'a fɔ k'o de bɛ ka na ni basigibaliya ye Mali jamana kɔnɔ ko ka Mali to wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o Russie k'i yɛrɛ de kɔni i bolo di Mali ma walasa ka se ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ ko yɛrɛ de kɔni na min ye Faransi a ma ka to ka silale k'i da don Mali yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔ ko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.